Kenya dunia kiliyatomba Nations Unies ye la somini kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ miliyɔn 1 ni tɔrɔmɔɲɔn 1 de bɛ u ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ minnu bɛɛ lajɛlen binna waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɔnɔ ka sabu kɛ dumuniko dɛsɛ ani ji ɲuman sɔrɔli ko ye ko denmisɛnnin fitinin mɔgɔ 900 wɛrɛ bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen binnen don baloko dɛsɛ kɔnɔ. Maraku sɛnɛkɛlaw kan taama mara kɔnɔ minnu ka sɛnɛ bɛnnen tun don cannabis ma caman bɛ k'u ka nisɔngoya yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina minnu ta walasa ka se ka cannabis n'o ye kiribifɛn ye feereli sira jugu ka kɔn ye olu ka sanni siraba datugu u ni nanzarala gungana cɛ. Burkina kunu tarata farafina tilebiyanfanw ka jɛkulu CEDEAO ka ciladenw n'u ka jamana fangatigi kura Ibrahima Traoré ye ɲɔgɔn ye Niger jamanatigi kɔrɔ Mahamadou Issoufou y'a ka wasa yira lajɛrɛ in kɔfɛ a y'a lajɛya k'u bɛna dɛmɛ don Burkina Faso jamanadenw ma walasa k'u bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. Lizeto ni dugudennin do farafina gungana sanfɛyan fan fɛ ka wasaden kalata min ka kan ka kɛ juma natɔ kalatalaw ko k'u ma se ka sariya fila sɔrɔ min dɔ bɛ tali kɛ u ka jamana politigitɔnw ka hakɛw kan ani ka dan sigi kɛwalew la u ka jamana kɔnɔ min bɛna ni basigibaliya ye.